I ɲɛ bɛ kuranɛ aya 3 in na. Mɔgɔ dɔw bɛ yen u hakili ka go. Hali n'i y'u ci buru 10 na sanni na, u bɛ taa sukaro san ka na d'i ma, walima u bɛ taa te san ka na d'i ma. O denmisɛnnin nasugu n'a b'i ka kilasi kɔnɔ, dusukasi bɛ kɛ komi a ka mɛtiri faga. Sabu i bɛ kalan kɛ a kun ka kalan kɛ a tɛ foyi faamu. San joli joli halisa a ma se ka fatiya dɔn. O tuma ne balimakɛ, n balimamuso, n'i bɛ fɛ i den hakili ka dayɛlɛ, i den hakili ka ja. Adamaden n'a hakili gerennen don, hali n'i y'a bila i ka jagofɛn kunna, 100 kan ka segin mɔgɔ ma, a bɛ taa 200 segin o ma, walima 300. Maliyɛn dun filɛ n'i filila ka caman de di ale ma, a t'i bɔ fili la dɛ. Mais n'i filila ka fitinin d'a ma, a ta ka ca ni min ye, a b'a fɔ ko cɛ i filila. I y'a faamu? O tuma na kuranɛ aya 3 in sani kuru kɛ fala 13 arabi sirali sodri arabi zidni ilman. I bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 100. I y'a faamu? I b'a sɛbɛn siɲɛ 100. I b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, o tuma na i bɛ di nɔnɔ ɲini. Hakili la maa caman bɛ di nɔnɔ dɔn. I bɛ di nɔnɔ ɲini, i b'a ɲagami nasi in na. Sɔgɔma o sɔgɔma n'i ka denmisɛnnin wulila, i bɛ butonda tuguni, i b'o ɲɛ kelen ta k'o d'a ma, a k'o min yan'a ka daraka dun. Wallahi n kalina Ala la, n'a dumɛna o kan, a hakili bi dayɛlɛ, a hakili bi ja, o ye ja dan ye. Kalan mana k'a kun cogo o cogo a b'a faamu. E ma ye denmisɛnnin dɔw bɛ k'i ka kilasi kɔnɔ, n'i ye kalan k'u kun cogo o cogo, a mana gɛlɛya cogo o cogo, olu de b'a faamu wa olu de b'u bolo kɔrɔta, u b'a fɔ. Mɛtiri yɛrɛ dabali bi ban. O tuma na n'i ye nasi bɔ ka di den ma, a hakili bɛ ja o cogo de la. Mɔgɔ mana kɛ Ala ka barika don a la, mɔgɔ mana kɛ Ala ka barika don a la. Nin fayida ninnu bɛ di aw ma de, aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. C'est-à-dire adamaden n'an y'a faamu, an mako bi fɛn o fɛn na, a bɛɛ bi sɔrɔ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Fo ni an bana. N'an seginna kuranɛ ma, ka baara kɛ ni Ala ka kuranɛ ye, bilahi sababu minnu n'an kan k'u sɔrɔ, n'an bɛ ka boli k'u ɲini, an b'a bɛɛ sɔrɔ. Dɔ bɛ saki ta ka bɔ jamana ni jamana k'a bɛ taa baara jugu kɛ pour que ka nafolo sɔrɔ. Cɛ joli joli taala jamana janw na, baara jugukɛlaw fɛ yen, boli baarakɛlaw fɛ yen, soma juguw fɛ yen, mori juguw fɛ yen, ko f'u ka nafolo sɔrɔ. Mais u ye ko suguya bɛɛ kɛ, ɲɛ foyi ma ye u ka nafoloko la. O la ne balimakɛ, n balimamuso, ne y'a f'i ye sigi kuranɛ ma, bilahi n'i ye Ala wele nafoloko la, ni Ala ka kuranɛ aya jɛlenw ye, Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. Garizigɛ tigi de ye Ala ye. A b'a di maa ma min y'a ja, wa a b'a bɔsi maa la min ka d'a ye. Nka o n'a ta bɛɛ Ala ko kuranɛ kɔnɔ, ne Ala ka jɔnw, a ye tugu sababu nɔfɛ, a ye baara kɛ ni sababu ye. Balimakɛ, kan'i sigi k'i bolo fila da i sen kan sa, wuli i ka sababu ɲini. Wallahi n'i ye sababu ɲini, Ala bi sɔn i bi sababu ɲuman sɔrɔ. I bi sababu ɲuman sɔrɔ. I bɛ cɛ o cɛ ye k'a ye ɲɔgɔnnaw dan, a y'a ɲɔgɔnnaw da, a bilala ɲɔgɔnnaw ɲɛ. A bolila ka sababu de ɲini, o de la Ala sɔnna k'a bila a ɲɔgɔnnaw ɲɛ. Mais ni e y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan, ko n tɛna kɛ fɛn ye bilen, n tɛna don da la bilen, wa o duwawu bi jaabi i ma dɛ. I ti kɛ fɛn ye bilen, wa i ti don da la bilen. E ye o ye ko n bɔlen don, e ye o ye u ye n dabali, e ye o ye u taala sɛfa ci n kama. N'i ma o dabila ka wuli ka sababu ɲini, n balimakɛ, i ka ko bɛ gɛlɛya dɛ, a tɔ bɛ gɛlɛya ka taa fɛ de. O la a y'a hakili to nin na. Maa o maa de bɛ yen k'a bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ. N y'a f'i ye, a sekiri bɛ kuranɛ kɔnɔ, suratul waqiya don, a ti yɛlɛma. Diɲɛ kun n'a kun danfɛn tɛ yen min b'a sɔsɔ. Garizigɛ ɲinina fan o fan, e bi fɛ ka garizigɛ sababu telima sɔrɔ, Ala k'i sɔn nafolo la, karabali la, teliya la, na iza wakati baara kɛ. A saraka ye sɛ jɛma den 3 de ye. Baara in bi kɛ 30,000, mais i bi 15,000 sara fɔlɔ an'i ka sɛ sɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. Bilahi n balimakɛ, n balimamuso, n'i ye iza wakati nafolo baara kɛ, e bɛna dɔn o don ko ja dalilu dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ min bɛ se ka adamaden dɛmɛ k'i ka gɛlɛya ban, k'i ka fantanya kɛlɛ. A ye fantanya kɛlɛ sa, a y'a ka dekun kɛlɛ, a ye don sababu kan, a ye sababu ɲini. Dɔnni tiɲɛw bɛ a tiɲɛw ma ban, nkalontigɛlaw de cayalen don réseaux sociaux sanfɛ. Ɲɔgɔn dɔgɔya, ɲɔgɔn clashé, ɲɔgɔn buruja. Tɔgɔ ni jɔyɔrɔ kama, o mɔgɔw de cayalen don réseau sanfɛ. Wari ɲinina de ka ca ka tɛmɛ baarakɛla kan. Bilahi. O la ne balimakɛ,
n'i mako bɛ nafolo sababu telima na garizigɛ telima sababu telima Iza Wakati baara don a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye ale de ye nafolo baara ye min ka teli kosɛbɛ o ye teliya dan ye a ka gɛlɛ ko mɔgɔ k'a kɛ k'i b'a bon k'a jɛ i dan ye ka weleli kɛ an ka telefɔni numéro la o ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ o numéro in na ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ n'i mako bɛ Iza Wakati nafolo baara la ni Ala sɔnna an bɛna cogoya bɛɛ f'i ye wa ni Ala sɔnna an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛna nimisi wasa sɔrɔ inshallah Ala ka a faamuko ɲuman d'an bɛɛ ma maa minnu ka sababu b'an bolo Ala k'olu ɲɛsin an ma Ala ka an ka duwawu sabati Ala ka an ka laɲiniw jaabi an ye Ala k'o kɛ Alaya kama sɔli ala rasuli